bismillah don baro kele ka bi don baro kuna funun bakur bawla amna kuma cege dan nun ga bara nya shimbe hejita kunyoma ka ken kuma ko ni chale hejita ale musaga ko kan we kuna fundi jereke ni ka wala wala like jamana dewye akunya ko ana kuma ko bi don baro kon nanna ni otamana ka buyi anatla ka tambali ko kan kibara usalo ko mo ka ke dege awye awdangana tata marsikalo tile wolon bla samba flan mo ani sabaya bismillah ko kura dongi baro kene kan ina fo ambura ka fo bakuru babla tuga minna anga jamana take da mun ka baranya shimbe heji la benuma ka keni heji songo ko oni musaka chale jamana duma wonu kan chama ko ni fora fan bela jelen fe wodo hukum ko na we kuna fundi jereke biso mondaina maison di haji la wasa ka wala wala like jamana de bela jele akunya hukunka anga kuna fundi na bayo jene po ale kumbe akene kan aya sama mina anga jago laje hiji ye islamiya jose duruna nye ni ala ya seke alislama minye akeli ma wajibi ye wati laban nunu na ngunungun kan chayale do ka sabu ke ko hiji wari ka achayambe yafmaya bala anwa jamana konnana kerengerene yalla kenyere ye agence munumbe nolu be hiji barawke ako kembe sababu ye ninga hiji bara ninga gela hiji bara kala obulu ode nani ni kuna funinji jere insigi kunye hiji de untola somimbe anwero feyanno malikono noye mejon di haji hiji labemba ukanyeba ba mimbe ale nyefoli kanye akula tumya damne ba fuku filière privée ka pidichara nyina alors que salon privé de agno de répondu nyina donc comme kuma chara atara alfa mablo era la donc amna laje ka jabi do di moma ka kuma fuyu be min fam prika parce que ni ya jate mine salon ani primi ke compliqué les agno de Kenya mais comme ngo bi na afo ka ko pidichara fana ko ngamba awele aw kuna funtilaw pour que ka fo primi ndiranyina anga salo primi do wa primi nanya difana a bitalike primi ne mbika ke Arabie Saoudite oro anga primi fon febe no abe Arabie Saoudite prestation minu mbike no ina fo sota fan felala ina fo import fan felala ina fo dollar ta fan felala wona nyogo na uchama ni doele lo kandro an fana jagwale ndo dokaila an fana ka primi or doele la bi do ka kemesara la do trafo kemesara fo kemenani donc no suku kera jago ya do an fana pour que an se ka barake kanye am do fara pirika yan donc o piri yelanti an noye nyaado jatemine kanga ke piriko la fo Arabie Saoudite o de la ambine ni ko kenyere agence munumbe no olu farla nyonga ka jegulu ye mami ngume o jegulu togola ale fana nyefol kanye u ka gelew kan jatemine kera ka fo famille hiji prier ni 2023 mamena ni agence yu ka prix fo million nan wa keme an wa bisabanturu kuma kan chaira le kan gora ko chama ya jatemine ka fo antan de kelera ko sebe we exemple da an krefe jamana chama ka bon an duye green sigi chugomana aya sigi fin sinsinu de ka aya sigi element sinsinu de ka kadaka an bi prix sigi de ni femme dépense munu ni obike maka ani ya ani transport srafe donc a chama be ati ambolo maganta yere ta discuter ni mo olu yere de ba fo ni bi sara ni na ni bi sara na donc an ba si an ba jatemine femme munu kan ga sara an femme munu kan ga jabu ya hijiden kan ga ke ambolo fara no nga am soro kan ga prix boni ko yi ka soro am magele adwala donc prix million nani soro la o tuba de la transport galera avion bio galera magana sera e TVA fene galera donc duru TVA 5% do akra 15% donc so fene galera a pede galera bon mi yere ka galena be o de hiji yere hiji kle duru kle woro de amin fena hiji kle duru kle woro mo beta madina o ti hiji o bina maga o séjour ka o ti hiji mais selba kalu kle wulun fula ka duje kle segina mo beta mina donc o mina taga ni o damna na o de hiji damna ne o de donné hiji kuno e bin namu taga do donc maintenant au service mini bake be de bitake hiji dem bela jelem tan no fa mina hiji dem beta no fa arafa hiji dem beta no fa muzdalifa donc kasoga jingi au séjour hiji dem be hiji ko hiji dem be bake no fa bon magan ko début au prix
aw bɛ na dagla mun ka opérer aw bɛ tante mun kɔrɔ opérer donc an bɛ service minnu k'aw ye yani ka yɔrɔ nettoyer kan kɛ kan opérer donc n'u y'o prix di a tɛ discuter donc anw bɛ baara kɛ ni o de yɛlɛla kosɛbɛ fɛn min a kun tɛ tɛmɛ million 40,000 a tɛ 60,000 sɔrɔ o nana i yɛrɛ sɔrɔ fo 1,000,000 ni kɔ donc o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka 4,000,000 fɔ mais kuma min na kuma cayara a ye jateminɛ k'an y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ma gɛlɛya c'est de salon ni prix de b'an bolo mais an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen olu ka privé ka prix ka ca n'anw tɛ ni 1,000,000 kɔ an b'olu d'u ma ni 1,000,000 ani kɔ ye anw bɛ 4,000,000 ni 375,000 la o jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya na Côte d'Ivoire olu bɛ 500,000 ani 1,100,000 ani 500 la donc min b'an ni ɲɔgɔn cɛ 1,100,000 ani o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bon fo an ka kibaruya da mɔgɔw tulo kan. Laɲini ye min ye fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw u k'a lajɛ u bɛ se ka min ta yaasa hiji baara a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na hijidenw yɛrɛ bolo an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲina hiji ala k'a timɛ ko ɲuman ala m'o dila an ma. Halisa an bɛ to maison du haji kelen in na fɛn min ye alisilamɛya bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kunnafoniba kɔni kɛnɛ sigira bi sɔgɔmada in na min kɔni bɛ maaw wele ka taa bɛn ani kelenya diinɛ ko ale bunakun kan a kɛra an ka kunnafoni jiminaw ɲɛnɛ o y'a sɔrɔ min na ka bɔ maison du haji la an ka ɲɛmada o fɛ. Alisilamɛya ye kelen de ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la. Silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ fa la an bɛɛ lajɛlen bɛ ba la nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko silamɛya bolofaraw cayalen don a ko kɛn bɛ gɛlɛya ye ni jateminɛ ma k'a ko la a laban a bɛ na ni farafarali ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni nin kɛnɛ in sigili ye i y'a faamuya b'a la maison de haji kɔnɔna na. Bi ta lasigi o tun ye fɛn min ye k'a yira k'a fɔ ko silamɛw bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ye nka u baw bi dana denmisɛnw fana bi dana mɔgɔw bi fɛn caman kɛ k'a yira k'a fɔ ko silamɛya ko an farafaralen don ko kadiriya ko y'a damana ko ye ko tijaniya y'a damana ko ye ko wahabiya y'a damana ko ye ko ahmadiya y'a damana ko ye ko muhamadiya y'a damana ko ye an ko tɔgɔ lo adamaden n'i ye muso 4 ta ka den caman wolo denmisɛn ninnu i t'a bɛɛ tɔgɔ kɛ tɔgɔ kelen ye i bɛ tɔgɔ la a bɛɛ lajɛlen na maa bɛɛ lajɛlen ye jamu kelen ye donc k'a yira na k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye silama de ye madama n'an bɛɛ lajɛlen ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o b'a yira an bɛɛ lajɛlen donna silamɛya kurun kɔnɔ madama n'an bɛɛ lajɛlen sɔnna ka seri ka sɔn ka sun ka sɔn ka jaka bɔ ka sɔn ka hiji kɛ silamɛya jɔni bɛ fɛn min kan wele nin ye silamɛya lili le nin ye mais silamɛya ye yirisun min ye a bɔr'o tilan-tilanin don a bɔr'o ninnu na an bɛ taa sɔrɔ malikiya b'a la hanbaliya b'a la hanafiya b'a la shafi'iya b'a la jafariya b'a la o bɔr'o ninnu fana bɔr'o misɛn wɛrɛw da b'a la tuguni min ye kadiriya ye min ye tijaniya ye min ye wahabiya ye min ye ahmadiya ye min ye muhamadiya ye a bɛɛ lajɛlen bɛ yirisun kelen nin ka bɔr'o de ye lili min b'a la o de ye silamɛya yɛrɛ tɛ ɲɛ ka fɔ fɛn min kɔ n'o ye silamɛya ka samansi 5 ye an b'a fɔ ko an bɛ ala tando an bɛ ala barika la an bɛ ala ko ɲuman dɔn fɔlɔ an bɛ ala tando ala min y'an kɛ adamaden ye parce que danfɛnw lasɔ hɛrɛma de ye adamaden ye ka ala tando ala min y'an kɛ silama ye parce que silama de bɛ diinɛw lasɔ hɛrɛma ye mais dunuya yɛrɛ kɔnɔ an b'a daminɛ mali la ani afiriki ani duniya ni ala k'i kɛ silama ye ala ka koba k'i ye mais kuma kelen de bɛ yen wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraku an bɛɛ lajɛlen ye mɔ ala ka juruba ma ala ka juruba ye jumɛn ye o ye kuranna ye ala ka juruba ye jumɛn ye o ye ala cɛla ka sunna ye ala ka juruba ye jumɛn ye o ye ala taala ka sariya ye mais n'an ka kuranna to yen ka ala cɛla ka sunna to yen ka sariya to yen o ye an bɛ mɔ ɲɔgɔn ma mais n'an bɛ mɔ ɲɔgɔn ma a bɛ mɔ ɲɔgɔn ma mun de kosɔn anw ka ala ka juru to yen k'an bɛ mɔ ɲɔgɔn ma ala m'a fɔ k'an ye mɔ ɲɔgɔn ma k'an ye mɔ ala ka juruba de ma n'an bɛɛ mɔna kuranna ma i kɛra sugu o sugu ye kuranna lo n'an mɔna ala cɛra ma i kɛra sugu o sugu ye i tɛ taa ka ala cɛra to yen n'an mɔna sariya ma i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye i bɛ juger ni sariya de ye n'an y'o faamu dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ da kelen fɛ an b'o ladilikan de di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ye banba fɛn kelen pe le laɲini ye ala taala ka enseigner o de la waati ulaha wa ati rasula a ye tugu ala a n'a ka ciden kɔ hali ni mɔgɔ ko a b'i wele a filɛ a b'i wele ka taa ala le ma wa ani ala ka ciden wa n'a b'i wele ka taa wo ma o y'i kunnadiya ye mais n'a y'i wele ka taa fɛn o fɛn ma min bɛ danna ala n'a ka ciden na i b'a dɔn o ye kunnagoya de ye ala k'an kisi ka bɔ o ma. An b'a fɔ o la ko ala ka silamɛya jidi ka kelenya ani badenya k'o sinsin alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ.
ni o tɛmɛna ka bɔ jeune chambre internationale ni o maaw ka wuli ka jɔ ti dɔwɛrɛ ye funangɛninw bɛ se ka baarakow sɔrɔ cogoya min na olu kɔni ye lajɛba kɛ sibiri tɛmɛnen marisikalo tile 4 san 2023 min kɔni sen fɛ u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka lakɔgɔliw kɛ funangɛninw kunna waasa u ni kɛnyɛrɛ cakɛdaw bɛ se ka dɔrɔso ɲɔgɔn na cogoya min na u ka se ka u dahirimɛ sɔrɔ u ka baara hokumu kɔnɔna na an ka kunnafoniyaw kun bɛ yen u y'a sɔrɔ min na an ka jɛ k'o lajɛ. Barantanya ɲɔɲɛnen don an ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ funangɛni caman bɛ yen u tɛ taa fani nafa dɔn u yɛrɛ la baarako hokumu kɔnɔ o de la jeune chambre internationale ye ni kalanbulon dayɛlɛ k'a ɲɛsin sifinnakaw ma walasa u sen bɛ se ka don cakɛdaw la cogoya min ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. An bɛ yan nɔ an ka baara dabolo dɔ de dabolo kɔnɔna la n'an b'a wele ko Mali Lander hakilina don an bɛ fɛ ka sifinw bila ka taa kɛ yɛrɛ ye baara dabolo sira kan u yɛrɛ ye. Bɛɛ b'a dɔn Mali la an bɛ bɔ san caman ekɔliw la ka sɔrɔ baara tɛ yen jamana bɛ baara min di an ma minnu b'a ɲini o ka ca ni o ye an bɛ fɛ bɛɛ k'i ka cakɛda dayɛlɛ i yɛrɛ ye ka mɔgɔw bila ka taa o sira kan fɔlɔ la sisan an ye mɔgɔ damadɔni sɔrɔ minnu ye an dɛmɛ dɔw sɔnna k'a kɛ a denfa ni denba ye denba bɛ na jɔ ni formation ye n'i ko mɔgɔw ka taa kɛnyɛrɛ ye baara sira fɛ il faut que i ka kunnafoniya dɔw d'u ma. An b'a wele ko formation donc maire bɛna formation kɛ u kunna o ye ale ka dɛmɛ ye ani a bɛ tila k'an dɛmɛ ka dɛmɛbagaw ɲini minnu bɛna nin formation kɛ formation kɔfɛ u bɛna to yen de k'u ka projets bila sira kan k'a financer. Kɛnɛ denba ye nin hakilina in kɔkɔrɔma don ni ka wele bila funangɛnilakaw ma waasa u bɛ se ka wuli ka jɔ sabati baarako hokumu kɔnɔ. Sifinnakaw sɛgɛnnen don kojugu an bɛ nin kɛlɛ de la don o don. An ye denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔw ye an bɛ nin kɛlɛ de la parce que baarakɛbaliya cayara jamana kɔnɔ kojugu ni baarakɛbaliya cayara denmisɛnnin kunda sifin kunda a bɛ na ni ko caman ye a bɛ se ka denmisɛnninw bila ko caman na u man kan ka don bɛɛ mais ni denmisɛnninw yɛrɛ y'a dɔn u yɛrɛ ma an sifinw y'a dɔn an yɛrɛ ma k'a fɔ hali ni mɔgɔ ma baara ta ka d'anw ma an yɛrɛ bɛ se ka wuli k'an ka baaraw ko ɲɛɲini k'an yɛrɛ former ka baara dɔ daminɛ parce que o ye espoir ba de donc ne b'a fɔ sifinw ye u ka wuli hali minnu ma wuli u ka wuli u ka u yɛrɛ former u ka wuli u k'a ɲɛɲini n'u y'a ɲɛɲini dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ min b'u dɛmɛ donc ne kɔni bɛ foli de bila jeune chambre mɔgɔw ye u ka nin hakilina la o ye hakilina ɲɛnamanba de ye ne b'u dɛmɛ wa n b'a ɲini état fana fɛ état ka u dɛmɛ n b'a ɲini entreprise ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u dɛmɛ nin baara la parce que u bɛ ka jeunes caman de fara ɲɔgɔn kan ka jeunes former n'u y'u former minnu ye entrepreneur ɲɛnamaw u b'a dɔn dusukun b'u la ani minnu ka projets ɲɛna olu mɔgɔ 3 bɛ tila ka taa u la ka tila ka olu fana bilasira ni wari ye prix 3 bɛna d'u ma pour que u ka se k'u ka entreprise bila sen kan lawaleya o tɛ kɛ dɛmɛ kɔ donc ne kɔni bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jeunes ninnu dɛmɛ parce que u ka hakilina ka ɲi kojugu a bɛ na ni ɲɛtaga ye sifinw fanfɛla la. Ni kalanbulon in kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye sifinnakan caman ma waasa u ni cakɛdaw ka se ka kalanso ɲuman na u ka se ka baara sɔrɔ ni ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan jɛkulu min ka wuli ka jɔ ye waasa yurugu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni o ye CPLC maaw ye u ye dɔgɔkun min kɛrɛnkɛrɛn yurugu kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tako 7nan o baarakun hokumu kɔnɔna na fɛn min ye u ye farikolo ɲɛnajɛ kɔni bolo da funangɛninw ni ɲɔgɔn cɛ ka boli ka yurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'o kɛ misaliya ye a kɛra sibiri tɛmɛnen fɛn min ye place de la CAN na an ka kunnafoni na jɛnɛbɔ n'a ka kuma galamatigi kun bɛ yen o y'a sɔrɔ min na an ka jɛ k'o lajɛ. A bɛ san caman bɔ CPLC maaw n'u kɔkɔrɔmadon jɛkuluw bɛ wuli ka jɔ la an ka jamana kɔnɔ waasa ka se ka yurugu kɛlɛ ka ban pepu o de la dɔgɔkun min kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin funakɛnilakaw ma waasa ka se ka yurugu kɛlɛ o tɛ se ka kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ma don a la o de la u ye senfa biribiri bolo da musolakaw ani cɛbolakaw ni ɲɔgɔn cɛ waasa ka se k'o kɛ misaliya ye ka yurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An bɛ kɛnɛ min kan an bɛ yurugu kɛlɛli ani dunduya kɛlɛli an b'o kɛnɛ de kan sabula an y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko b'an sɔrɔ n'o ye lakanabaliya ye n'o ye kɛnɛya sɔrɔlibaliya ye n'o ye kalan ɲuman sɔrɔlibaliya ye n'o ye ka bɔnɔgɔla yɛrɛ ɲɔngiri an y'a ye k'a fɔ a bɛɛ jubaju ye yurugu de donc sanni ka taa jigi i binyɔrɔ la
italo yɔrɔ min I bɛ jigin o de la c'est pour cela o kokolo min bɛ jamana kɔnɔ an y'an da don a la depuis 2014 an b'a kɛlɛ kɛ an b'a daminɛ wagati min yɛrɛ mɔgɔ caman kun ma da la o sisan an yɛrɛ ɲɛ b'a la hali faso ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka kɛlɛ kɛra yugu kɛlɛli ani dunkojuguya kɛlɛli donc an b'a ye k'a fɔ an ye baara min boloda a ye nɔbɔ o ye koba y'an yɛrɛ bolo funɛgɛlu de kan ka nin ko in kɛlɛ kɛ sabula olu de ka siniɲɛsigi tɔnɔma dalen don minnu kɔrɔla olu ta banna ka ban denmisɛnnin min bɛ yen bi olu de ye siniɲɛsigiw ye olu de ye sini cadrew ye olu de ye jamana responsable ye y'a ye donc ni ko dɔ tiɲɛna bi donc a kɔlɔlɔ bɛna kɛ olu de kan donc n'u ɲɛ b'a tiɲɛtɔ la u k'u sigi k'a lajɛ donc gouvernement yɛrɛ ye ŋaniya ɲumanw ta ka structure baw sigi yurugu kɛlɛli kɔfɛ n'o ye okilew n'a ɲɔgɔnnaw ye n'o ye vérificateur général ye n'o ye contrôle général ye ani pôle économique olu bɛɛ sigira mais olu bɛ baara min kɛ a bɛ dafa ni jeunes fana ka dusubɔ de mais an b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ bɛ kun Mali jeunes fɛ a yirala k'a fɔ yɛrɛ ko jeune n'i ye jeune ta 100 sara la service dɔ bɛ yen ko Sibrɛgi a kun bɛ yen Kanaja ma service donc o y'a yira k'a fɔ ko corruption tɛ foyi kɛ n'i ye jeune ta 100 sara la 86 ɲɔgɔn na c'est à dire olu yɛrɛ kɔni corruption tɛ foyi ni mɔgɔ dɔ ye sonyali kɛ sisan n'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko nin ko in kɛra a tɛ dimi foyi k'olu la dɔw yɛrɛ bɛ yen 26% olu ko ko n'olu ye baara sɔrɔ k'olu yɛrɛ bɛ kɛ ŋanamunukɛlaw ye olu yɛrɛ pressé don k'u bolo don foroba baara la walasa u ka se ka ŋanamu kɛ i n'a fɔ tɔw y'a kɛ cogo min i b'a dɔn o ye siranko de donc ni ko ninnu bɛɛ ka mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ mɔgɔ si ka nafa tɛ Yoro bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa caman ka hakɛ bɔsi a la jamana kɔnɔ o de la bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka wale in kɛlɛ waasa jamana ka yiriwa yurugu bɛ jamana bɛ nafolo boloda an ka kɛ dɔ ye o nafolo ŋanamu k'a sɔrɔ maternité kan ka jɔ village dɔ la n'a bɛ fɔ o ma tuguda ninnu donc i mana o wari ŋanamu sisan ni maternité ma se ka jɔ an ka muso mana muso kɛlɛ daminɛ donc i b'a dɔn bolifɛn ɲɛnama tɛ burusi kɔnɔna ninnu donc o muso ninnu caman tatɔ ka se dɔgɔtɔrɔsow la u caman ni bɛ to a la bon ni muso ninnu tora muso kɛlɛ la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ kelen ni ma to a la mɔgɔ fila ou bien mɔgɔ saba jate ni fila ni don donc maintenant o ko min bɛ yen est ce que mɔgɔ ka nafa b'o la donc yurugu de y'a kɛ nin baara ninnu si ma se ka kɛ donc an y'a jateminɛ k'a fɔ vraiment ni yurugu ko min filɛ ale de kɛra sababu ye k'an ka jamana ɲagami farikolo ɲɛnajɛ ta ɲɛ misali de parce que bolikɛla ale ye mɔgɔ dusuman de donc a bɛ tɔw dan après a kɛlen ka mɔgɔw dan a bɛ tila k'a yɛrɛ dan quoi i m'a ye dɔw bɛ se yan hali joli ka gɛlɛn u ma mais u tɛ jɔ i b'a sɔrɔ a tigi nin degunnen don mais a tɛ sɔn ka boli in dabila donc yurugu fana kɛlɛli ka gɛlɛn cogo min donc a singa bolikɛla in ma donc gɛlɛya min b'a kɔnɔ mɔgɔw kana dabila k'a fɔ k'a ka gɛlɛn ɲɔgɔndan kɛra funɛngɛniw ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 de hokumu kɔnɔna na maa minnu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ u y'u ka nisɔndiya jira ni ka wele bila u tɔɲɔgɔn ma bɛɛ lajɛlen k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka yuruyuru kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ n b'aw fo k'aw barikada aw minnu kɛra boli organisabagaw ye a bɛ to ka nin boli ɲɔgɔnna caman kɛ aw hakilatiw ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ mun bɛ ne bolo k'a fɔ denmisɛnnakaw ye an ka courage ta yuruguyurugu kɛlɛli la ni yuruguyurugu kɛlɛla ka bɔ jamana kɔnɔ o bɛ ɲɛtaga di jamana ma minnu y'a organisé k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ala ye bi yira n na ala ka ɲɔgɔnna caman yira n na bi ne gagna ne kɔntalen don n mana fɛn o fɛn o bɛɛ nisɔndiya ka ɲi parce que n tɛ ne siɲɛ fɔlɔ la ne bɛ kɛ nin compétition première nin ye ne troisième fois de ne bɛ kɛ première nin compétition donc halisa ne bɛ dugawu min kɛ minnu b'a organisé minnu b'a kɛ san o san surtout commune 4 la yan nɔ san o san kɛnɛma ka kɛ san o san denmisɛnnin kura mɔgɔ kura ka sɔrɔ min bɛna boli kɛ donc nin filɛ nin ye ko ɲɛnamaba de parce que n'a wagati sera hali n'u ma kɛ an yɛrɛ b'a réclamer k'a fɔ an ka continuer na ko 20 janvier la boli min bɛ kɛ a ma kɛ fɔlɔ a b'a fɔ ko a bɛ kɛ inshallah ko a bɛ kɛ mais nin wagati a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ b'a senkɔrɔ quoi mais a mana kɛ cogo o cogo a b'a kɛ wa an bɛ bɔ fana ka na course kɛ donc o kɔni ne kɔntalen do la ne b'u féliciter o la k'u fo la k'u waleɲuman dɔn hali bi an ka bɔ hali bi ala ka dɔ fara an kan parce que nin ye fɛnba de nin bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na nin bɛ fɛnba kɛ commune kɔnɔ nin bɛ se ka to denmisɛnnin caman bɛ yala la u bɛ yala dabila u bɛna sport kɛ u bɛ se ka fɛn caman kɛ nin kama kɔni appel bɛ ne bolo ka ɲɛsin jeunesse ma mɔgɔ i bɛ fɛn kɛ bi ko a ka di ne mais sini i bɛ tila ka nimisa yuruguyurugu de b'o kɛ mɔgɔ la donc u b'o dabila foyi tɛ jɛlɛnya bɔ n'i ye fɛn o fɛn kɛ i ka jamana kɔnɔ i ka du kɔnɔ baarakɛyɔrɔ la ɲuman bi n'a ma dɔn sini hali n'i tɛ yan a bɛ f'i kɔfɛ
donc an ka yurugu ye k'a to yen a tɛ foyi ɲa mɔgɔ ye ni tiɲɛni tɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ka ta jɔyɔrɔ fɔlɔ la ka taa bila jɔyɔrɔ 7 la donbolo kɛra olu bɛɛ lajɛlen ye cɛlakaw ani musolakaw fan fɛ ani maa min si ka dɔgɔni bɛɛ lajɛlen ta ye donbolo kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra o fana ye waasa ka se ka nin kura fiyɛ finɛngwɛnɛw na yuruyiru kɛlɛli la. Sisan an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan an ye kunnafoniw na kumaba salo kun mɔ ka kɛ dɛgɛ ye aw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. An bɛ bi kɔkan kunnafoniw daminɛ Niger jamana kan ko jatigɛ wale kɛbaw kɔni taara bi u ka dugu dɔ kɔni kan ni ani Burkina Faso kɔni bɛ dancɛ la ko dugu in komisariya k'u y'u suru o de kan ni ka mugu kɔni wuli ko dugu in yɛrɛ tɔgɔ ko Makɔlɔndi ko finitigilaka hali maa kelen kɔni ma to a la nka fɛn min banbanciw kɔni nana don komisariya la ni ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛma minɛ ye ka sɔrɔ ka ta don a la ni k'u kɔ don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ni a bɛ Burkina Faso ni Niger dancɛ kɔni na ko sanga ani waati jatigɛ wale kɛbaw kɔni bɛ wuli ka jɔ kɔni na ani babali la ka ɲɛsin a yɔrɔmɔgɔw ma. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Faransi jamana kan u ka jamanakuntigi Emmanuel Macron a kɔni na an bɛ taa mana farafina jamana 4 na min bɛ Gabon, Angola ani Congo jamana 2 kɔni kofɔ a jirala k'a fɔ ko Emmanuel Macron a ka nali kɔni kɛra nali karabali ye k'a sabu kɔni kɛ an bɛ waati laban min na ko sisan farafin jamanaw kɔni b'a la ka Faransi jamana kɔni kɔniya ni ka muruti farida ka ɲɛsin u mɔ fɛn min ye farafin jamanaw kɔni ɲɛsin bɛ jamana 3 de ma an bɛ waati laban min na ko sisan min bɛ Rusi jamana fo ka taa se Turki ani fo ka taa se Chine jamana ma ko o de hukumu kɔnɔna na Faransi kɔni b'a la ka wulikajɔ kɔni sabati waasa kana farafin jamana maaw kɔni hakili salo ni k'u hakili yɛlɛma ka ɲɛsin a yɛrɛ kɔni ma. Faransi jamanakuntigi kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min jɛɲɔgɔnya min bɛ Faransi jamana ni farafin jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko yɛlɛma bɛna don o taabolo kɔni na fɛn min ye bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina bɛna ta Faransi ani farafina ka jɛw kɔnɔna na. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Egypte jamana kan ko san 5 ka taa se san 15 kaso ma ko kɔni dira maaw ma maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ buna hadamadenya hakɛ lafasali ma ko a kɔni kɛra karido u ka kiritigɛso dɔ kɔni fɛ a ko o maaw la ko dɔ kɔni b'a la ale kɔni ye journal dondabaga ye ni a tɔgɔ ko Hoda Abdelmonem ko ale kɔni san 5 kaso de dira o ma ko tɛmɛnen kɔ Mohamed Abu a n'a furumuso ni o ye Aisha Chater ye ko olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen san 15 ka taa se san 10 kaso ma ko o dir'u ma ko ne ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ k'u bɛ jɛkulu la jɛkulu min bɛ wele ko les frères musulmans minnu kɔni jateminɛnen don Egypte jamana kan k'a kɛ fɛn min jatigɛ wale kɛbaw olu ka kulu kɔni ye k'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Mohamed Morsi ko ale ka maaw de kɔni don. An filɛbaaw ne bɛna dan sigi bi dɔn kibaru la min labɛnna natiri jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'a fɔ ka waliɲumandɔn a ka ɲamada la n'a ka tulomada la ni Alahu Taala m'an ka jɔnya jira an na don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an b'a fɔ muso Mali muso ani diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen bonne fête de 8 mars Ala ka su yɛrɛ caya.